Moi, je crois qu'à rapidement, oui. Comment on va soulager l'entraîneur pour gagner ce Diabo dit. Mais Diabo a doyen et en combini sur Diami, Arni Makuma, on kéré à parler. Donc, à la cantonne, mais à ma coupe Mounir là, il a fait la ration. Mounyange Jamana Nevado à Kofuladero. Est-ce que ça peut te fly? Petit mot connu. Ntarombe meja uchela ntaromba iskala mba classe chukomina sira dala modo ningo sira dala modo bebodo uteba mugantigila otiri mogode uteba bakelentigila ni fenvenye fendu mabuga tafefoni mais mogo minganga jamana bila basila il faut les gars pour des doyen. Ça c'est le coordinateur du chef de village naye fanga dola akacha la fait atedi mogo maganza ala debati. Moi, je suis des civiliers. Jamana est responsable pour les civiliers. Sinon, on est couleur bella. En politique, on est à faux qui voulait entendre. N'abe mangoya, ni moi maïre tabe mo toi. Ne wongo fait yana jamana na politique mo de bolo. Ni abla mina mingo na rencontrer manya. En réalité, moi doyen mbof yana bi. Ndadambe na nyokonye ni ala letaye. Ne jatemina kala metinyata la. Ambe moufa nena. En moment du second notre clé. Notre clé, pourquoi le Mali aujourd'hui est un petit pays? 373 partis politiques. Harchini doit le créer. Ni douye fait en kelen nambe parti Gorba Flata. Ni adema ngabi. On est partout à ce bossement. Ni go adema iga programme yemu aba fombe malike japonais. Adema dévolé du moyen. Konga nuka parti to numéro mena mbesala ni samba kile mbalo mbesa adema denge folo yuma yen repem ni repem mo ni ngabi ba ko me malike chine ade folo na yuma yen yerde ni reka parti amba fa mbake japonais ni asima ni ngaba fa kuba ke français voilà les grandes puissances no de donner de bibolo besa jamana ke japonais don de benen ne sa ke États-Unis ante fara nyongo nga ke japonais anga lafia mais comment min be dala ni mo be duku na otekele. Moi je crois que vraiment ambani ni cameraman nous fait bekara cameraman ye ar téléphone dugo na joro kabo jamana ina ni jamana jola kuma fara ro mina ro partager de mais ni jamana ci kuma fara ro mina kana partager ni jamana mulla awulla mbede comme mori do tara modewma abe sebella ul hawati ugerla la ko he ay bungro nyere sibura duna be wulishini utara fo faye kabe mungajela kamo ke ko duna be wulishini e kamo ke o defonyana akaita faye kana kungolo bai ate wulako anaka wala hanaka golo jamana nyambe ne tay ankara komi finyeto fendo mali on soro mabla mo baklena antolo gerna anyaminana andaminana nim fesa way nay fana soro ikra trogré ikra bobo ikra finto ibetami mais nie mo mi soro dugutigi ka fo mbese ay nyaayele iba fa ay de kana ma nyafule mbela ay say fo lokelena nay droiti daile ne yelike abe ko mi tarala harakana iba fa kana ma do ina tuni nimbembo o de ni démission taye o de ni installation non taye mais profitini na ka kuma do blaya tantembolo ku kera jenoe u yo fana durumba ka durumba be ba fa fo tola ku ya suma ka ku yere ku o fora nyere nyana mais est-ce que ya suma de est-ce que malien hakil bala ni general ko imborami jalagu intérêt malien u ye bewole fo ni mo mi mata keneka munu nye fa to de nyumoye ina fo berte nyoko taru yo akal na fo au cas de revendication qu'on a qu'on nous que journée à quel Gaza mais ils sont très intelligents où y a femme dokanata funo munumbu que garadi savait où y a commencé munumbu que garadi savait qu'on nous que journée folo par exemple comme Nema Sangara ambalma muso anakaka alabano lutala mogomo que journée malien de que journée
Mais quand on a généré plein de choses, maintenant 2 minutes quand drapeau flottera Kidal. 2 minutes drapeau tout la Kidal. On a un nouveau journée. La hawala wala wada. Kana ke silamiye. Sika zo bamananga mais ke horonya de. Ikana ke silamiye ke horonya ban maliw. No te bala. Naw nyoro naw ni bertew. Ni mafli. Keleke masa tumya babemba. Maintenant fora kanga bo kenega. Chamante marfata de. Dobe do muso ga dilango. Mais munu meda kelela. Nous nana iba dunu fo bebe dunu donc dunu gono ka sori mamuguchi. Faso de jumaya. Nya kalanga kitabula. Afora to dunga na ko kaki faso ko limanado. O buli wote ni minal iman. O de fora. Iko yan suyi neni ndoke mena finyana. Ala ya ndani nchugo de la. Neni ntisa ke project mo mene. Benika sonde beza. Aya fo kuma la mena semendia ko tigera project mo la non. Nini somi mana bo ifaso kono ni tra project la inore betama. Mais ni teso doya mama. Ite so kalontigema. Si ça a appelé ka bora bulongono kabela duru notabilité de Sikaso akuma ni ndemise munu na ga siginae kuma na fendoke ayo hakili tigide o fena fendoke ye wala do jona dugutigi chef de quartier mbeni blabuna ika message do passer tous les chefs de village de Mali mo mi ganga ni ndomia junu shugoma matendi bodoa mo fula sigidala ay message do ci demisoma Assimi a dit que les jeunesses maliens, faut pas que je suis. Si je suis, c'est pas moi qui ai essuyé, c'est la jeunesse qui a essuyé. Ça veut dire quoi? Bangonango ko santi graba à côté de mon gomidia. Ni démission essuyé, la femme a essuyé, Abba m'a essuyé, a tanti m'a essuyé, a Bengue m'a essuyé. Voilà les messages sport. Ayam Bounyama Songa est trop fort, a perdu trop fort. Mais Kambambe dema. Faut pas qu'il essuie. Ça c'est les jeunesses. Keme flamina naw ani Jakarta mina naw ani mwalo boro uka dabila anga nyashi jamanama to itambolo fo Mali o kabe dugutu akoka panga sigi dambe kono e fule ki tafo kika chorba de tumbala sija ya dana daiga oui kika chorba ya katileke mais ni sigi songa utunya do quartier mo ka fo kuita jorofa est-ce que badima c'est ça qu'on a dit en français il faut le mettre le ma place il faut Nanyoke, qu'elle était Harukono, Ode a manqué. N'a pas de croyer Woroni ou Sonosoy. Des boya bala, non côté. C'est la beauté, quoi. Washa'Allah. Aywa, comme tu blara ka fanya comme tu kumna. Délégation mun nana ka bobo kana buka bobo ni kanaya. Olu de ni. Aywa, hakilan flatula. Mirla flatain. Moka ci da fana te u yira ka hakila no kan ganiya de maya de wula no be kan barake akmala suryana buguni Sikaso Sikaso nu kuchala abay kile Sikaso ni segu balma korbo ni nyogonte ka farawo no ka dugu kan o be tama ka do ambeka kambe ganiya lakunu hal namba siraka kana ganiya lakunu to ka funden wera do na pour que hakilan ka bamba ka shinshambulo no e muye Mali demison soro si munu yo nidi jamana souvelma kanka horya sikama ka jamana wuli ka jo nona kan dambe sigama uyu ka keta ke an yere fana ta kan ke muye onan ba no de la anga nindi nunu ma jamana Mali kola ku sungoro mado ko na mbolo fly an se ko da majirala an shi yere to kono anan dew nan kolaw ne an ga kabila bela jele jama kase jamana yere bela jele ma mala suru yara wuli kunde yeni mo mu ci de ku yero de wula yere bebe ka politique ka serate parti fait donc ko rame société civile chile yeni si sa o yere ka ci de wuli mo para de la donc on ngene nyuma mi no som ne ka donc afo o be sira so ko fe koroma o be ku chala ka fe donc on nana nga faranyonka ka ngene o ka kliye pour que ni ambe do faranga keta nanga ke welkan ka demson la kunu parce que ambe joron demson de makorba tamangale demson ne hakli shwena politique mo no fe ko ka jamana kanubula ko ke bolo ko fa fenye ko ko uyera ka jamana o nyine ne be ko jamana ko donc amunu yo masawi no baun lame no baun de ko no masawi yawnye
n'an bɛna fɔla ka sira min ta an denw n'o bɛ tugu an kɔ hakililanjugu b'o bɛɛ bila o b'o yɛrɛ bɔ hakili nɔgɔlen bolo jamana kanu jamana jɔ ka wuli sira jamana dɛmɛ sira o bɛ n'o yɛrɛ bolo sira kan ala sago sago kuma la surunyana délégation in nakun de ye nin n'an dun y'a jira fana fɛn bɛɛ n'a taa cogo don an bɛ ɲɔgɔn dɔn Sikaso yan e ye min fana ye Sikaso ko ni Mali ko la ne b'a dɔn o tuma ne ko n ko sisan an bɛ nana foli e bila e la spécialement ala sago sago Amaduya ne b'aw fo fɔlɔ k'aw fo a ka ŋaniyaɲuman la yanni n ka taa ɲɛ ne bɛ n yɛrɛ cogo fɔ a ye ne kɔni ye ala ka jɔn dɔ ye n tɔgɔ ye Dramani Bamba n fa tun ye yan kintigi ye ala y'a min ji dɔgɔya n y'a ka danaya da ne kan ka bila a nɔ na donc c'était bon le régisseur des prisons ne dugutigiya na bi Soko tɛ Gako tɛ jamana ko de don danaya de don n'a dar'i kan n'i sɔnn'a ma i b'i bila faso ka bila la komi ne bɛ cogo min na ne bɛ ninnu bɛɛ dɔn an sigira une fois mais j'écoute bɛɛ ta fɛla tigɛ n'o ye kɔfɛ donc bɛɛ bɛ jɛn ka dɔn ko kelen na fana maa tɛ don ni hakilila kelen ye mais n b'a dɔn ninnu fila min filɛ ne ɲɛma n bɛ se k'a fɔ ne n'u bɛ sɔrɔ hakilila kelen na n bɛ se ka nin fɔ parce que u dɔra min fɛ u yɛrɛ kunkanko u b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ta u b'a fɔ n'u y'a mɛn u b'a fɔ ka m'u alerter k'u bila sira kan donc n bɛ se k'a fɔ o jogonin fitinin yera ne yɛrɛ la c'est o de kɛra sababu ye ne yɛrɛ ni n jɛɲɔgɔn bɛ taama ɲɔgɔn fɛ quand mon parent Berté an ka surun ɲɔgɔn na comme an bɛ ka janya ɲɔgɔn na cogo di lui il est président d'une société civile moi je suis chef de quartier coordination kelen b'an bolo dugutigiw bolo où il y a les 18 quartiers plus les 27 villages à rattacher. Donc, nous avons coordination là, en tant que secrétaire administratif. Donc, je peux dire que nous devons tenir parce que le président de la coordination, bon, je crois que lui, il est souffrant. Donc, voilà, on a ce nom là. Ailleurs de forcer ça. Nous, parce que diaye, ni denmisɛnw bɛ waleya minnu na yɔrɔ janyanen bɛ faso baara la effectivement o de ye fiɲɛ ye an minnu sɔnna ka bila ɲɛmɔgɔya dɔw la tel que la société civile la coordination des chefs de quartier je crois que n'i y'a jateminɛ bi Mali politique bolo bɛ olu de bolo c'est à eux maintenant de ça k'a dɔn k'a fɔ an kan ka sira jumɛn ta pour que ka denmisɛnw ninnu ka u magɛrɛ jamana ka taabolo ɲuman na olu ka rôle de y'o di parce que déjà les autres là sont presque écartés hali n'u ma écarté c'est que sûr i bɛ se ka jigin la minnu kan branche minnu kan bi ça ce sont les coordinations des chefs de quartier et les sociétés civiles n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn baara tɔ ka nɔgɔn ni anw a waajibiya bɛ anw ma en coordination comme a waajibi bɛ société civile ma a kana olu kana se k'u yɛrɛ prêter jeu wɛrɛ si la min bɛ se ka gɛlɛya don o ni an kɔmɔgɔw cɛ an ka baara y'o de ye bi donc o la ni ninnu honneur minnu ye anw ma ne ma gɛn vraiment a kɛra bonyaba ye ne fɛ
Peut-être que nous tous les scala quand c'est dans Romina. Peut-être mais la son gars là parce que il donne dans la région vraiment quand gueule. Ali ta casseur de budget assez. Donc à partir de l'instant on est qu'un gars ça. De la façon ta bonne à là. Là la général il allait faire à rencontrer ceux civils à la coordination des chefs de quartier. On sait qu'à nous am se ka mun de kɛ pour que n'an bɛ se ka mouvement kɛ min b'a to ni denmisɛnw bɛ fara ɲɔgɔn na kɛ parce que n'o bɛ kɛ don min na fɛn min bɛɛ bɛ wele toutes les associations on est obligé k'olu bɛɛ de convier parce que n y'a fɔ a ye cogo min na anw de bɛ parti politique représenté bi jamana kɔnɔ fo t'o bali ni min sigara ka don o la c'est à dire i t'i taabolo dɔn quoi c'est ça la réalité n'i ye sigara dɔrɔn i t'i taabolo dɔn. Pourquoi il ne faut même pas hésiter. Donc, de par le comportement, en réalité, moi ici, ça, car en réalité, bouillant follow. N'a réalité bouillant, on commence au ban bouillant. Nous lui en bouillant kaban, on a le bébé bébé sabati. Et tant qu'on n'arrive pas à faire ça, ça va être difficile. Donc, bin lali, ma n'am le nimbolo fly. Il y a là sur ma coordination car réunion prochaine là, c'est le premier mardi de chaque mois. Réunion fananambe contre-indiquée. Ce que j'ai pris ici aussi comme engagement par rapport à la société civile. Anganga baramike ka gernyola ke ka ka mobilisation ke alors mais au stade de Okoro pour que ensemble on la limite ka se ka sarati. On est comme au laïs d'homme. Honorable Kasama. On a fomba. On est qu'à corporer. Au fou, cassé, au fou. Ouais. Dans la donne.